Mali critique la mogo ulu tara kile turu barabila do la bagini da sirabakan kasra do kela eno mun sen fe dugutaka mobili do ale bina ayrema gawo agence de transfert do ni oye warti yoro do e jamar fatigi do kon tara bingal ke waleta ka nyasi uluma buram yem boulangerie tigu ulu kone ayre ka foko do be ka fara farni songo kan o kama ulu yelema do uga fere chuko yawla ambalma amina ni kibarani wala walawe aka bidon kibar konnala kawla dona ka fo Mali critique la mogo kerengere ne ala e magistrat ulu ka hage nyini jekulu ba flambe no ni oye sam aleni silmay ulu ko ne utege di nyogoma ni ka jeka barabla do kon ke nyogon fe ni oye clé dur barabla o damne la bi trata do yala novembre kalo clé mugan kononton nonu ko ne ayre ka fa ko ulu ko ne ka ni clé dur barabla ko akololo ko mina se Mali sharia barabonda bela jelema ko sabla ko u kon mina useno ubela ka abela jo nonu ko ne ayre ka fa ko ulu koni ga la nyunu lap ma ba konte doere ko sharia mun kon be ulu kriblon tigila mo ko koni kunka ko segi kunka ga ke o kan abe san wolon bla nyogona bo ko ga ko datika do opmala ni oye ulu koni ga loi relecture wa uga la nyini re kon fene doye mi ko magistrat do kon fene kata jamana kon fe barala wala sa chugamna cour suprême yenno o barakela obe se ka cha chugamna ko ne ataka la je ambe domne ko bi ko Mali re kon la ko magistrat munu me yanno ko abe keme duru aleni tan sabarila ko wa o keme duru ni tan sabare kon fene la ko mogo bi kon ton kon bala ko ulu ko ne jalabati kuye ko wa mogo keme aleni biolom la ni shegin fene bala ko ulu re kon fene chamanche mogo ye ko o kama u kon be anyini jamana nyamoko kon fe uga seka magistrat chaman kon ta wala sa bara kon be no ya chugamna kerengere ne yala cour suprême kon nala ko o fene temelen ko fe ka boyno uga wili ka join abilebele ba era kon fene doye wala sa sharia do kon fene be sekata ni o sharia en kon tara ko o kon be critique la mo o be ulu kon ga yere ma horonya kon di uma ko sebe ni o be seka ke sababu yere fene uma uga bara o ka ulu ke unyama wala sa mo were kana seka u jagoya ka do dado fe mu yere te u hakilna tay kawla do ne ka fo ko ni clé duru barabla en kon nala ko akololo kon mena buya kerengere ne ala dugude mu yere kon fene ma sabla seben chama kon be no ulu tena seka soro ina fo casier judiciaire adola fukata se nationalité refenema nonu kon ka clé duru barablam kon fleni ni o damne la bi novembre kalo clé mugan konontona ko wani era ko fe ko abiseka ke u kon be do fra ni barablen ale era kon fene kun takala kan kibara wara mambolo kada kulo kan o de segu sira kan kerengere ne ala bagine da dugu taka kare fitindo o kon tara bi ayre mayno kibara msarama lu kon ne ayre ka fo ko ni dugu taka kare kon ale kon me bolla ko sebe ko atura o kon ne la mugo era kon fene masama ni kari kon tara bi ngaya kono ayre ma o koni kele ayre la ka fo ko ma woro nyogona ko ulu koni jogina ko sebe ako senfe sapeur pompier ulu koni nana kana demedo ni ma jogine nun kon ma ni katani uye hôpital du Mali la ni sira bakan kasra ale okumun kon nala kulikoro ye direction de la protection civile o nyama o kone wele da kon ke kanyasi bela jelema kerengere ne ala mobile bolaw ni u kon be yoro do kon na u konana afoko ubeta chogo sugadola ko sino ako akon be kololola se mugo yoro kon fene nima gawo jamar fatigi do kon tara bingal ka waleta kanyasi warchila do kon ma kibaram salama ulu kon ne ajire ka fa ko agence de transfert do ni o kon be gawo jamar fatigi do re kon tara do nunu ka ni ka bingal ke waleta kanyasi uma nunu kon do nani yoro en kon nala ni ka marfa kon ni da nyasi abaraka lo kon ma ko ulu kon ka waru duma wari kon ni bedira ni manunu ma utara ni uye nga ka ula do na ka fa ko mugo kon ni mato akoda fe o gum kon nala finti la ka ulu kon ne sekesel do kon damne wala sa chugam na ubseka utege dani ma jugunun ka kibara wara mana bo ko fe ambo da kuluka burem ye boulangerie tigu ulu ko ne uga bara uchuga yelma ko sabla do ka fara farni songo ka kala do na ka fo burem boulangerie tigu ulu ko ni fara la nyogon ka karido novembre kalo claim gon wolomvla ni ka hakil na fale ngon ke sabla ko farni ko ni songo be ka yelen joga amna ulu era ko nte ka se ka bo o kum ko nala u ko ne ayere ka fo ko ulu ko nte na fen fara buru songo ka ko ga mun ko ne buru giriya alena akundama ko u ko ne na dobola ni ka soro ka to asongo korolena ambalma ni ke bero ne pumambulo ka da kuluka ani che aka kulo majala o kambe anyoko na